Alamisa février kalo Alamisa février kalo tile 29 san 2024 an b'a fɔ Jeliba TV News filɛbaw bɛɛ lajɛlen sa ka taa se Jeliba FM lamɛnbaw ma ko aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan. I n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na sa Deliko o bila ka gɛlɛn don kelen ɲɔgɔn k'a ye k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dalagosira an ka ɲɛmaw y'a kanu k'a fɔ an ka kɛnɛ kɔnɔ ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na sa an bɛ se kɛnɛ kɔnɔna la ka se ka olu bamayɛlɛma o ye t'olu kana laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ bi gafew bɔra les échos welewele ale b'an bolo yan nɔ a kumana an bɛ tila ka an da don a kɔnɔna la min ye nouvelle horizon ye a kumana a ye da bɛ waleya damadama la an da bɛ don a kuma la sa ka na se min ye soir de Bamako ale bɛ kɛ ka bi kunnafoni gafew bɛɛ lajɛlen kuncɛ o baaraw n'u tagabolo kɔnɔna la maa kelen ko o man di o tɛ anw fɛ yan o hukumu kɔnɔ sa min ye télé fan fɛ Augustin Esubihi ale bɛ yen nɔ Musa Ayidara a bɛ wulikajɔ la Salimata Ouedraogo a bɛ yen nɔ Yusuf Sangare a bɛ yen nɔ ka na se Lamine Coulibaly ma radio fan fɛ bi baaraw bɛ kalifalen ne yɛrɛ kɔrɔkɛ la sa n'o ye Boubacar Traoré yanni kumaw ka ca kisɛ ka k'a la an y'a fɔ cogoya min na sa gafew bɔra wa o kumana les échos welewele ale ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya fɔlɔfɔlɔ min na sa o tɛ dɔwɛrɛ koyi min ye les échos welewele u ka bi bɔli la sa u y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ dɔ o bɛ yen nɔ sa ka ɲɛsin min ye Mali finitigiw ko olu bɛ wulikajɔ la wulikajɔ min n'a bɛ fɔ ko tare ko k'a sababuya kɛ an bɛ don min na i ko bi sa sanfɛ kɛlɛ ale tagabolo hukumu kɔnɔna la sa ko min ye irisiw ye ko a bɛna fɔ ko olu ye dɔ fara min ye Mali ka sanfɛ pankuru n'o bɛ wele ko hélicoptère o yanga kan ko nin baara in bɛɛ lajɛlen a sabatira sa i n'a fɔ les échos welewele ma u ka ɲɛfɔli la sa ko ka kɛɲɛ ni min ye u ka kunnafoni minnu ni u y'a sɔrɔ ko min ye sanfɛ pankuru ye sa n'a bɛ wele ko hélicoptère ko min ye Mali finitigiw ye sa ko u ye o 15 sɔrɔ ko kura ye ka fara min ye pankuru minnu ni o tun b'u bolo don tɛmɛnlenw kɔnɔna la Mali finitigi jumɛnw ko don faama maaw minnu ni u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛn bɛ min ye sanfɛ kɛlɛ ale tagabolow ma ko nin waleya sabatira min ye irisiw ka gouvernement o ni Mali jamana u ka bolo di ɲɔgɔn ma o hukumu kɔnɔna la sa ko don tɛmɛnlenw na Mali jamana tun y'a jira sa k'a fɔ ko min ye sanfɛ kɛlɛ o tagabolow ye sa ko halisa majɛ damadamani bɛ yen nɔ min ye minanko ale tagabolo kɔnɔ o wulikajɔ de hukumu kɔnɔna la sa ko min ye irisiw ye ko u filɛ nin sa ka don min ye Kuluba ale jigi kɔrɔ ko k'a sababuya kɛ nin waleya in bɛɛ lajɛlen ko a tɛmɛna min ye an ka jamanakuntigi colonel Asimi Goïta ale dagayɔrɔ Kuluba mara ale ni min ye irisiw ka ɲɛmaa ni o ye Vladimir Poutine ale dagayɔrɔ n'o ye Kremlin i n'a fɔ gafe a bɛ k'a fɔ cogoya min na u y'a jira k'a fɔ ko nin wulikajɔ hukumu kɔnɔna la sa ko a bɛna kɛ sababu de sa halisa min ye Mali finitigiw ye n'o ye faamaw ye sa ka dɔ fara olu ka wulikajɔ kan ka ɲɛsin min ye banbagacimaw olu kɛlɛli ko hakilina ma ko bolodi ɲɔgɔnma min ni a bɛ irisila jamana ale ni Mali jamana cɛ kabini lawale sa ko o baara tɔw ka olu sinsin halisa ko nin ye o sira dɔw de ye hakililajiginna gafe yɛrɛ ka ɲɛfɔli la sa u y'a jira k'a fɔ ko min ye nin équipement ninnu ye don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa ko a bɛna fara min ye minɛnw de kan minɛn minnu ni irisila jamana k'a bɛ waatinin bɔ sa ni u ye olu ta k'u dɔnɔ Mali ma min ye kɛlɛbolo yɛrɛ ale tagabolo kɔnɔna la ko n'i y'a jateminɛ kabini min ye san 2022 ni o dalagosira fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ma sa ko min ye irisiw ka jamana ye ko u ye kɛlɛkɛminɛn caman pankuru ko tagabolo yɛrɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko u y'o caman di Mali jamana ma ko min ye colonel Sadio Camara ale min bɛ Mali finitigiw kunna n'o ye ministre de défense et des anciens combattants ye sa ko ale yɛrɛ sereyara a kan koyi k'a ye k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi sa n'i ye Mali ka kɛlɛkɛminɛnw caman lajɛ sa ko don tɛmɛnlenw na ni majɛ caman tun bɛ yen nɔ kɛlɛkɛminɛnko la ko bari an bɛ don min na i ko bi ko min ye colonel Sadio Camara ale ka ɲɛfɔli caman na sa ko a y'a jira k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛnw caman ko olu sɔrɔla gafe kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko min ye nin pankuru ninnu ye hélicoptère ninnu sa ko olu faralen min ye Mali ka kɛlɛkɛminɛnw kan sanfɛ kɛlɛ ale tagabolo kɔnɔna la sa ko a bɛna kɛ sababu de halisa ka dɔ fara Mali finitigiw n'o ye faamaw ye olu ka wulikajɔ kan bɔn sen ka bɔn kun kan ko halisa ko o bɛna sinsin ka ɲɛsin min ye banbagacimaw ma ka t'u sɔrɔ fo u dagayɔrɔ la ka fagunba u la fasiri an y'a bɔ les échos welewele kɔnɔ MS ale ka fasiri don aw bonya b'a la
An bi to ale les Échos welewele kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ min ye politiki bunakun sira dɔ kan koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye jɛkulu min n'o bɛ wele ko M5 RFP k'a bɛna fɔ ko o bɛ lonpo lanpan na an bɛ don min na i ko bi koyi gafe y'a yira sa min ye les Échos welewele ko comité stratégique min n'o bɛ mouvement du 5 juin rassemblement pour les forces patriotiques n'o bɛ wele ko M5 RFP ko olu de ye laseli kɛ tarata tɛmɛlen in na février kalo ale tile 27 san 2024 ko ka ɲɛsin min ye ŋaniya min n'u y'a yira sa k'a fɔ ko u ka ɲɛma dɔw ko u ye olu gulon an bɛ don min na i ko bi koyi ko nin waleya mun ni a sabatira u fɛ sa ko Imam Mamuru Jara ko o de bɛ a ko kɔnɔna la sa ko MPJ faso yelen maaw ko olu ka ɲɛma don tɛmɛlenw kɔnɔna la ko fo ka na se min ye CNID faso yiriwatɔn o ɲɛmaba Muntaka Tall ko ale fana yen bɛ nin ko kɔnɔna la sa ka na se ɲɛma wɛrɛw ma i n'a fɔ gafe y'a yira cogoya min na ko nin bɛɛ lajɛlen don tɛmɛlenw kɔnɔna la k'u tun bɛ wuli ka jɔ la min ye M5 RFP ale kɔnɔna la ko bari an bɛ don min na i ko bisa ko M5 RFP ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin maa ninnu ka wuli ka jɔ jɛkulu in kɔnɔna la sa k'u kɛmɛ k'a gulon fo k'a fɔ k'u kɛmɛ k'a gulon ko a waleya sɔrɔla sira dɔ fɛ laseli dɔ kɔnɔna la sa laseli min n'a bɛ wele ko laseli balalen n'o ye réunion extraordinaire min ni o sigira sen kan comité stratégique fɛ ka ɲɛsin nin wulikajɔ ninnu tagabolo ma wulikajɔ in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sa ko maa caman bɔra a kalama min ye ja sira dɔw fɛ kibaruya siraw min n'a bɛ wele ko réseaux sociaux baaraw tagabolo kɔnɔ sa ko min n'o kɛra février kalo tile 23 san 2024 ko ka kɛɲɛ ni min ye vice président min ni o ye Boubacar Traoré ale ka ɲɛfɔliw tagabolo kɔnɔna la sa ko wulikajɔ caman yera nin ko kɔnɔna la min ni a nana kɛ sababu ye sa ka na wolo min ye suspension ko o tagabolo kɔnɔna ye M5 RFP yɛrɛ ale okumu kɔnɔ k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maître Muntaka Tall ka na se Umaru Jara ma ko olu gulonnen don fo ka na se waati kura ma n'a bɛ wele ko jusqu'à nouvel ordre ko nin baara min ni a sabatira min ye mouvement in fɛ sa n'o ye jɛkulu belebeleba ye comité stratégique M5 RFP ale ka hakilina kɔnɔna la sa ko u y'a yira k'a fɔ ko ŋaniya dɔw de bɛ u ka jɛkulu kɔnɔ baara bɛ kɛ ni ŋaniya minnu ye ko o baara minnu n'o bɛ wele ko u ka statut de membre ko o baaraw k'a bɛna fɔ ko majɛ taara ka o de sɛgɛrɛ nin maa kofɔlen ninnu fɛ ko n'o dun waleya ni o sinsinna ka ban ko fura foyi t'a la sa fo ɲangiliw olu de ka taa nin ko kɔnɔna la ko a yirala gafe bɛ k'a fɔ cogoya min sa ko M5 RFP ko jɛkulu don jɛkulu min ni a sinsin bɛ kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko janko ni maa hakili b'a la sa ko u ka wulikajɔ ko o kɛra sababu belebeleba ye don tɛmɛlenw kɔnɔ jamanakuntigi min n'o tun bɛ Mali kɔnɔ sa n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ala ka lahara sɔn sumaya ye ale ka fanga o daragili o tagabolo kɔnɔna la ka se ka ale ka fanga ka o bɔ ka bin ko n'i y'a jate minɛ sa ko min ye M5 RFP ko u ye wulikajɔ caman kɛ o la ko bari ka taa o don na ka na se an bɛ don min na i ko bi ma gafe bɛ k'a fɔ cogoya min sa ko maa bɛ se k'a fɔ ko min ye M5 RFP ko u ka bato min ni o bɛ ji kan k'an bɛ don min na i ko bi sa ko bako ye ko taasira kelen ani fan kelen ko o ma y'a la ko bako ye ko a bɛ tangela an bɛ don min na i ko bi fasiri an y'a bɔ min ye les Échos welewele kɔnɔna la u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bi bɔ les Échos welewele kɔnɔ k'an ɲɛsin min ye Nouvelle Horizon ma nin waati in na kɛ Nouvelle Horizon a da bɛ waleya belebeleba la koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kalo 3 tɛmɛlen kɔfɛ ka kɛɲɛ ni min ye ŋaniya siraw ye sɛgɛsɛgɛli o hukumu kɔnɔ min ni o dayɛlɛnna procureur min ni ale bɛ cour d'appel de Bamako ale kɔnɔ ka ɲɛsin min ye banbagacimaa dɔw ma tagabolo kɔnɔna la banbagacimaa minnu ko ni don tɛmɛlenw na n'u tun y'u tɛgɛ bila ŋaniya sɛbɛn min n'a bɛ wele ko accord de paix d'Alger ko o baara minnu ni olu sabatira jamana kɔnɔna la don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa ko banbagacimaa minnu ni bɛ wele ko terroriste an bɛ don min na i ko bi sa ko a caman bɛ yen nɔ minnu ni u bɛ mandat d'arrêt international kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi koyi gafe y'a yira sa k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ bakuruba la ko min ye maa 10 a n'a kunkanfɛn olu de k'u ŋaniya k'u yɛrɛ la k'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli a bolodan bɛ ka ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu ma maa 10 ko bari k'an bɛ don min na i ko bi sa ko min ye procureur de la république ye sa ko a ye ŋaniya bɔ ka bin o maa 10 cɛman sa ko maa 6 de bɛ yen nɔ sa don nataw kɔnɔna la minnu ni a kana bali maa la ni u ye min ye kasobon kɔnɔna la koyi ko k'a sababuya kɛ ko mandat d'arrêt international i n'a fɔ Nouvelle Horizon a b'a fɔ la cogoya min na ko o 10 bɛ k'a da maa 6 kan maa 10 in cɛ ma a yɛrɛ
da bɛ maaw tɔgɔ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko Yada Agali ko o b'a kɔnɔ min ye Amadu Bari ni bɛɛ lajɛlen b'ale wele ko Amadu Kunfa ko o b'a la ko Bilal Ag Ashirif ko ale b'a la ka na se Agbasa Agma ko nin bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔw de ye wulikajɔ minnu ni a sabatira min ye procureur de la république fɛ a ma d'o ma koyi ko mun ye Mahmoud Al-Mahmoud ko fo ka na se Ashafagi Buhan Dama ko ale fana bɛ a ko kɔnɔna la maaw minnu ko ni u lakodɔnnen don kosɛbɛ ni wulikajɔ ninnu na gafe y'a yira Nouvelle Horizon ko ka kɛɲɛ ni laseli dɔ de ye laseli min ni u y'a sɔrɔ kunungo yɛrɛ koyi ko o baaraw de sabatira min ye procureur de la république min ni o bɛ Mali kɔnɔna la cour d'appel ale tɔgɔ la ko a y'a yira sa ka kibaruya k'a bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ ko nin maa ninnu ni u tɔgɔ fɔlen filɛ nin sa sanfɛ an y'u tɔgɔ fɔ sisan ko o maaw ko ŋaniya t'an bɛ ka u sɛgɛrɛ kiiri bunnaku kan ka ɲɛsin u ka wulikajɔw ma don tɛmɛnen kɔnɔna la wulikajɔ minnu n'o kɛra sababu ye sa ko fɔɲɔgɔnkɔ caman fo ka na se ko crime de l'humanité ka na se crime de guerre fo ka na se crime financiers ale ni terrorisme fo ka na se blanchissement des capitaux nin bɛɛ ye majɛw ye majɛ minnu ni da bɛ u la ko a yirala k'a fɔ ko nin maa ninnu ko sɔminkɛn bɛ k'a fɔ ko u yen bɛ o kow kɔnɔna la o hukumu de kɔnɔna la sa min ye procureur de la république ye sa ko ni o ye Amadu Balobo Gindo ko ale de ye nin ŋaniya bɔ ka bin sa ko ka kibaruya yɛrɛ k'a bɔ ka bin k'a yira min ye kunnafoni dilanw na k'a yira jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na ko don nataw kɔnɔ sa nin maa kofɔlen ninnu ko sariya tigilamaw wulen bɛ u nɔfɛ wa k'a yira k'a fɔ ko u ka baaraw bɛɛ lajɛlen sa ko o bɛna ɲani ka sɛgɛsɛgɛli ta ka a boloda u ko la yaasa fɛsɛfɛsɛliw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogoya minnu na gafe ma dan o ma gafe y'a yira sa k'a fɔ ko hakililajiginna gafe jumɛn ko don Nouvelle Horizon a ka bi bɔli la ko hakililajiginna ko min ye nin maa kofɔlen ninnu ye ko don tɛmɛnlenw na sa k'a nana ye k'a fɔ ko min ye banbagaci waleyaw ye ka na se min ye maaw ka wulikajɔ caman bɛ yen hali civil lamɔw kɛ Mali worodugu yan fan fɛ ko ka ɲɛsin Mali faamaw ma don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko ni ye nin maa kofɔlen ninnu sen bɔ a la sɔminkɛn bɛ mun na ko tɔw b'a dɛn koyi ko min ye Mali faamaw ye k'u ye wulikajɔ caman kɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ka gɛlɛya caman sɔrɔ jamana worodugu yan fan fɛ nin maa kofɔlen ninnu ko u ka kumakan fɔlenw ko olu bɛ a ko kɔnɔna la ko o hakilina kelen o de kɛmɛ ka min ye sariya tigilamaw a bɛ waati jan bɔ ka nin maa ninnu ka sɛgɛsɛgɛli ta k'u boloda ka a ɲɛsin u ma o sɛgɛsɛgɛli min ni o ɲɛsin bɛ u ma an bɛ don min na i ko bi ko n'i y'o jateminɛ ko criminalité transfrontalière ka na se min ye criminalité sira dɔw ma ni o ye ɲangili baaraw ye ko o de bɛ k'u ŋaniya bi k'a yira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn min ni o tun bɛ Mali kɔnɔ don tɛmɛnlenw na halisa ni a sinsinnen don min ye accord pour la paix et la réconciliation n'a bɛ wele ko APR ko o baaraw bɛɛ lajɛlen n'o o sabatira min ye processus d'Alger ale hukumu kɔnɔna la ko maa kofɔlen ninnu minnu ni u yen bɛ a ko kɔnɔna la k'o tɛ se ka kɛ sababu ye cogo si la ka min ye dansiri wulikajɔ la wulikajɔ min ni sɔminkɛn bɛ o la gafe yɛrɛ kɛmɛ k'a sinsin ko bari nin weleli minnu ni o temps filɛ ka ɲɛsin nin ɲɛmaa ninnu ma kiiri tagabolo kan ko yala o wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Mali ba k'i sɛnsɛn ka se waati belebeleba ma min n'a bɛ wele ko dialogue national intermalien ko n'o ye sigikafɔ ye maliyɛndenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko yala nin majɛ nin wulikajɔ in ko a tɛna dansiri o baaraw la wa ayi gafe y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ ko TDR tagabolo kɔnɔna la sa ko ɲɛfɔli minnu ni olu bɛ yen nɔ ko b'a yira k'a fɔ ko min ye nin maa ninnu olu ka weleli ko o man kan ka dan fosi kari min ye nin sigikafɔ ninnu tagabolo kɔnɔna la dialogue national intermalien olu ni ɲɔgɔn cɛ la ko a baaraw bɛɛ lajɛlen sa ni min bɔra a kɔnɔna la i n'a fɔ Nouvelle Horizon u b'a fɔ la cogoya min na sa ko u da bɛ don a kɔnɔna la k'a fɛsɛfɛsɛ limanaw bɛɛ lajɛlen Jibril Keita ni bɛɛ ko a ma ko face ale ka fasiri don aw bonya b'a la a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko lutte contre la fraude et la concurrence déloyale o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko min ye majɛ ye sa ko wulikajɔ tan bɛ ka o sɛgɛrɛ bangani waleyaw ka na se min ye daragili waleyaw fo ka na se taga ni ka segin taga siraw ma sanni feere tagabolo kɔnɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko brigade mobile d'intervention min ni o bɛ an ka douane tɔgɔ la sa ko olu de ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min ko n'a yɛrɛ nana kɛ sababu ye sa ko min ye tɔni 4 dumunifɛn min n'an bɛɛ lajɛlen b'a wele ko mayonnaise ko u taara bɔ o kan k'a ye k'a fɔ ko olu périmelen don bari u bɛ sira dɔw fɛ koyi u y'a yira sa gafe ka ɲɛfɔli la Nouvelle Horizon ka bi bɔli don ko min ye ka kɛɲɛ ni laseli la laseli min n'a bɔra ɲɛmayɔrɔ la ɲɛma min n'o bɛ
ye douane okumu kɔnɔna la Bamakɔ faaba la n'o ye Jangeli Jakite ko ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye société belebeleba dɔ ye Mali kɔnɔna la u da ma se société min tɔgɔ ma sa ko o ka baara kun ye ka na ni mayonnaise ye Mali kɔnɔna la mayonnaise min n'a bɛ ɲɛsinen jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma ko wa ko a gabari o k'u ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ko o waleyaw de kɔnɔna la sa sɛgɛsɛgɛliw n'o a okumu kɔnɔna la k'a nana ye k'a fɔ ko ale dun ni waatiw yɛrɛ ko o k'u tɛmɛn bɛn n'a a bɛ wele ko a perimelen don o baaraw n'o tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko sinsinni min ni o nana ye Mali finitigiw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la douane maaw fɛ sa ko u nana ye k'a fɔ ko o n'a ta o ta min ye nin société belebeleba in ye sa ko u bɛ ka tɛmɛ n'u ka waleyaw ye min ye mayonnaise ninnu ye k'a feere maaw ma tagabolo kɔnɔ tagabolo min ni o tɛ sabatilen cogo si la ko ka kɛɲɛ ni Jangeli Jakite ni ale ye ɲɛmaa ye douane kɔnɔna la ale ka ɲɛfɔliw ye halisa k'a yira k'a fɔ ko waati ni waati ko nin ɲɔgɔn wulikajɔ ko a bɛ sabati min ye a ka cɛdenw fɛ yaasa ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ fɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu ka kan ka ye ani fɛn minnu bɛ yen ni olu man kan ka ye sugu kɔnɔna la bilen o dan bɛ se ka kari o fɛnw na cogoya minnu na o wulikajɔ dɔ de okumu kɔnɔna la sa ko u nana wolo nin baara belebeleba in na baara min ko n'u kɛra sababu ye sa u yɛrɛ ka saisie kɛ min ye nin tɔni 4 mayonnaise buteli tɔni 4 a n'a kunkanfɛn ka olu daraki ka bɔ min ye Mali sugu fiyɛ kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko sominkɛ bɛ sa k'a ye k'a fɔ ko nin waleya ninnu caman bɛ yen nɔ min ye ni ka segin siraw ye ko a bɛ tɛmɛ olu de fɛ u da yɛrɛ donnen don sira dɔw la min ye Kuremale Mali sira frontière min ni o bɛ Mali ye ale ni Laginɛ cɛ n'o bɛ Kuremale Mali fanfɛla la ko n'i y'o siraw jateminɛ an ka finitigiw ka ɲɛfɔli la ko dumunifɛn ninnu caman bɛ yen nɔ minnu n'u perimɛn bɛ ko u bɛ don o siraw de fɛ ko min ye wulikajɔ ye wulikajɔ min ni a kɛra san 2022 ka na se san 2023 waatiw ma sɔminkɛ bɛ nin waleya ninnu caman na ko bari ɲɛmaa général min ni ale bɛ douane kɔnɔna la ale ka ɲɛfɔli la a n'a ka cɛdenw ko u bɛ wulikajɔ la nin ko kɔnɔna la yaasa majɛ ni majɛ minnu n'o bɛ kɔnɔyala la o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dabila cogoya min na fasiri an y'a bɔ Jibril Keyita ale ka fasiri don a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔna la aw ka bi bɔli aw bonya b'a la. N'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ an ma ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya dama dama la ko ye a y'a yira sa k'a fɔ a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la ko nin tɛ kibaruya dumanba ye ko min ye sira min ni ale bɛ Sikaso mara kɔnɔna la sa n'a bɛ wele ko RN7 ko wulikajɔ belebeleba kɛra yen nɔ n'o bɛ wele ko sirabanka kasara belebeleba ko o yera yen nɔ ko ye sirabanka kasara min ko n'a kɛra sababu ye sa maa 31 ko olu ka bɔnɛ u ni na an b'a fɔ Ala ka lahara sɔn sumaya u ye maa 10 ko olu joginna gafe y'a yira sa Soir de Bamako ko tarata tɛmɛlen ko min ye nin waleya ɲɛ sa ko a sigira sen kan ka ye ka kɛ min ye Sikaso mara kɔnɔna la siraba min n'a bɛ wele ko RN7 ko n'i y'a jateminɛ ko nin accident in sa ko a majɛ a kɛra belebeleba ye a barika bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sababu kɛ i n'a fɔ an y'a fɔ sanfɛ cogo min na ko maa 31 olu bɔnɛna u ni na maa 10 o joginna kosɛbɛ kosɛbɛ gafe ka ɲɛfɔli la sa ko min ye nin waleya in ye ko a sabatira voyage sira fɛ min ye bolifɛn min ni o bɛ taga ni ka segin o sabati maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko o transport de tagabolo kɔnɔna la sa ko wulikajɔ dɔ ko o sabatira sira fɛ sira min ni o bɛ Kɛɲɛba ka taa se i kunda Burkina Faso kan fo ka n'i se Sikaso mara siraw fɛ ko n'i y'o sira jateminɛ sa ko sira belebeleba dɔ min ni don tɛmɛnlenw na taga ni ka segin caman bɛ yen nɔ ko o bɛ kɛ a sira ninnu kan ko bari u ka ɲɛfɔli la gafe ka ɲɛfɔli la sa Soir de Bamako don k'u ye min ye majɛ ye sa ko o nana ye a ko kɔnɔna la k'a sababuya kɛ ko wulikajɔ tɛmɛnlen kɔnɔna la ko min ye minisiri min ni ale bɛ taga ni ka segin kow yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kunna ko k'u ye kangarida belebeleba kɛ min ye sirabakan bolikɛlaw ye k'a yira k'a fɔ ko bolicogo cɛjugu u ka o bila ko n'i ye nin sirabakan kasara in yɛrɛ jateminɛ maa minnu ni olu sereyara kan k'u caman y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bolicogo cɛjugu ye min ye sirabakan boliba ninnu ye sa transport en commun tagabolo kɔnɔ ko u bɛ o de matarafa ko o waleya min ni o filɛ nin sa o n'a ɲɔgɔnnaw ko o de nan bɛ ka na kɛ ni nin sirabakan kasara in ye min ni a kɛra tiɲɛli ye fo k'a fɔ k'a kɛra tiɲɛli ye k'a sababuya kɛ maa 31 ko o bɔnɛna u ni na maa 10 olu joginna an bɛ don min na i ko bi sa k'u ka jogini yɛrɛ ko barika ka bon kosɛbɛ kibaruya bɔ ka bin ka ban i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa Soir de Bamako ko min ye jamana ɲɛmaaw ye sa ko olu sen b'u kɔnɔkɔrɔ ka taa min ye sirabakan kasara in yɛrɛ a kɛra yɔrɔ min na ka taa lajɛli kɛ yen nɔ o hakilina de kɔnɔna la ko min ye gouvernement ye ko u seginna ka wele jɔ ka o sabati ka wele bila jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma o hukumu kelen in kɔnɔ ko min ye
kangaramada kan u ye o di sirabakan bolikɛlaw bɛɛ lajɛlen ma ka sɔrɔ ka dugawu don kɛ ka taa min ye furew u n'u sɔnmaw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko ala ka an faama ɲɔgɔn wɛrɛ ma o tagabolo kelen kɔnɔ ko minisiri min ni ale bɛ sirabakan boli tagabolo kɔnɔna la ko waleya in a ma ja maa si ye ko bari k'a digira la fo k'a fɔ k'a digira la ko k'a sababu kɛ a yɛrɛ y'i da don waleya kɔnɔna la ka maa dɔw ta ko olu sugandi ko ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye chauffeur ye n'o ye conducteur routier ye ko don nata kɔnɔna la ko jateminɛba bɛna ye u nɔfɛ siga tɛ mun na fewu k'a ye u bɛna boli cogo minnu kɛ ko ni majɛ yera a ko kɔnɔna la sa hali u ka permis de conduire ko olu bɛ se ka minɛ u la fasiri an y'a bɔ min ye soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli e ko a tɛ dansiri an ka bi fasiriw la de an y'o de fɔ an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔ wɛrɛ waati bɛɛ lajɛlen na sa n'an ye gafe minnu sɔrɔ ka se ka olu bamayɛlɛma o ye todunkan na yaasa faamuyali o bɛ sɔrɔ baara kɔnɔ cogoya min na Joliba TV News Joliba FM ka se ka aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati latika kɔnɔna la kunnafoni yɛrɛ yɛrɛw kɔnɔna la o de ye an ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen an ka ɲɛmaw su fara tile kan u bɛ wulikajɔ la yaasa aw bɛ se ka kunnafoni cogoya minnu na aw minnu b'an lajɛ aw minnu b'an lamɛn waati bɛɛ lajɛlen na an ka daw bɛ yɛlɛ ni aw bɛɛ lajɛlen n'aw ye majɛ o majɛ faamu baara ninnu kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka ɲɛfɔli kɛ an ye a bɛ kɛ sababu ye an fana bɛ se ka caman dilan cogoya minnu na ni aw tɛ anw tɛ aw bɛ min ɲinina anw ka laɲini bɛɛ lajɛlen ka se ka o de di aw ma wa an b'an seko ni an damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ladalala n y'a fɔ cogoya min na ne karamɔgɔ Amadu Jalo ale bɛ kɛ kɛnɛ kɔnɔna la nin waati in na sa a bɛ lajɛli la kalanden a y'a baaraw kɛ cogo di baara tagabolo kɔnɔ an bɛ foli d'a ma nin waati in na a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an ma ɲina an tɛ sɛgɛn ni y'anw ye ja sira fɛ sa siga t'a la k'a fɔ maa dɔw bɛ yen olu de bɛ wulikajɔ la maa minnu n'an b'u wele ko les hommes de l'ombre minnu n'u dogo bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna la maa o maa n'o ye wulikajɔ kɛ min ye nin kunnafoni gafe in baara in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogoya minnu na sa an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ a ye aw ka to sɔgɔlen aw ka télé mandi la télévision Joliba radio Joliba an bɛ yan nɔ aw bɛɛ lajɛlen kama ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an don nataw kɔnɔ ni kunnafoni gafe wɛrɛw ye ka se ka u bɛɛ lajɛlen di aw ma an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ala ka tile hɛrɛ